يا نبوة برزت من قلب مولانا تبت لا رغبة بنا وإذانا يا نبوة برزت من قلب مولانا تبت لا رغبة بنا وإذانا إلى زمن على الوراء سخط والبالمعوقد بالعباق نيرانا والجو أظلم والسماء قد بغلت والأرض قد ملئت جورا وطغيانا ولا يرى أحد للدين منتسب إلا ليقول بعض الناس بهتانا وأزينت بقدوم الشيخ وابتهجت وأما الخير إن جادا وقيدا والمزن أسبال والأقدار مدركة وسار ذكر الإله اليوم ديدانا وجاءت سنة كالرائب سمة وعلت الكيل ياقوتا ومرجان تقول أحمد لا أبدي بدلا حماه رب الورى من كان رحمن قد ما كنت قبل اليوم أرغبه وقد شغبت به من قبل ما كان أتى بك الله كي يقيم حجته على الخلائق أمرانا وسودانا فذو الشهادة من يلقى بلدته في كعب الشيخ ولا يزداد إيمانا وذو سخاوة ما قد صار منتجدا أعوذ بالله لا يزداد خسرانا وكلهم أمرهم قد كان بأزل فلما يدله عن حكم المولى لذا أرى بعدهم يأتيك من بعد والبعد بالقرب منك صد عيرانا أولاك مولاك ما ترجو وتأمل والله يولد إلى خسيا وحسلا وإنني مرشد بيتين قالهما قبل اليدين أبناء دينانا تبني بكم كعبة تقوى بدل بكم من يبتغي لنا وركبا ودارك أنا على أهلي ذا سخط حتى أتيت بعد سخط رضوانا يا نبحة الله إنني لست مائل إذا تأرد في الحديث قد جاء عساكم أن تردوا كف سائلكم فلا يكن عزو بالله إرمانا لتسجيني كاسب الإرفان مدرعة حتى أكون كما سجي الدبان ولا تدعني لحسن نفس ذا زمر حسك من ردما قد جاء زمانا إني سجرت بكم مما أوازره لا سيما النفس والهوى والشيطان إن استجرت بكم مما أعذر لا سيما النفس والهوى والشيطان ثم صلاة على من أنت وارثه
يا نبعة برزت من غير مولى ثم صلاة على من أنت وارثه يا نبعة برزت من غير مولانا ثم صلاة على من أنت وارثه يا نبعة برزت من غير مولى لا إله إلا الله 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 سيدنا رسول الله عليه السلام يا ربي ألم أنجلك كلندني آمين يا ربي ألك أنبلو كلندنيك آمين يا ربي ألك أنتي ما كلندنيك آمين أي معنى يا ربي ألك أنغلو كلندنيك آمين ألك أنا زوجي وباي آمين ألك أنا زوري وباي آمين ألك أني أنغلو وباي آمين ألك محمد وحرمة آمين شتيجاني بيري بيري وحرمة آمين أمر شيخنا أحمد ما قلنا حرمة آمين وما أميري وحرمة آمين صلي على النبي وسلموا تسليما أنغان يغسر سيكرا بغداد يبي نعم كبال سيسي ديشا موادي من 20 نعم السبب يركرك مولودي أليسا نعم تبع السجرة نعم المسجري الكسيدة نعم أيوة أنا دوك السجري لك دوك الكسيدة لا أما ذاك دكتور يدمر مرفوع نعم شرع عملك جنبا دوك الكسيدة لا أمبلك أي معنى على كذا كوسو نعم أمبلك أي معنى شتيجاني كوسو نعم أمبلك أي معنى شرع عملك كوسو أتيت ما أمبلك أي معنى بوي محمد كوسو لا حول ولا قوة أي معنى أزيد كون كوسو نعم أمبلك تقول يا جماعة ما فهم نعم شرع عملك على جنب دوك كسيدة على جل تقولي نعم فمحمد المختار والله المعروف البركاني المعروف البركاني نعم هذا كثيرا شام به الكتب والمرشان كون والله أما قد كثيرا من السيسة نعم لا لك يقولوا يا نفع التاني نيا كتب فرا لجا نعم أيوة رقم كما أنا بيورني شيكي ابن عصري نعم المعروف يراك يجوني لا ما بيدفع بلا نعم وقت القرآن والله أما نندرا نعم كالمعروف على جنبي أنا على جنيا نعم أكلم دامه أنيما جالدو نعم أبيك سايبر وقت يورني الله أكبر فعلى سلام الله تعالى استعيب الوقت نعم أنا المعروف كيري لتكان المعروف يركض بقولا له يموزر سري الله أكبر المعروف ننادم جاء ما بيقولوا على جانب بلو نعم يعني كقولي لا بعد أني قولي لا بعدنا نعم إبي بلو بوي كما أقرأ بلو والله إبي توسعي بالوقت والله أولي المعروف توشانا همالا لا تأتيك عفو نعم كو بشانا همالا سرواتي كو يا سردينا تابولو نعم أي دينا جفليك بابولو نعم na anga bodina duniya ne kono na'am fiyo ta usadoye fiyo daraja ta buka kina fiyo ka wallahi haka amma ulmaro fiya don na'am ko be kan yiri fe o ye cheminye alaye ale kasiga do ola wallahi ulmaro fiya kan wo folo utoyi na'am to ka tasira toyi ki wo salo shara hamala wallahi haidara شرع عملك نتلك هكذا قل محمد المختار نعم قل معروف حبيبي الله شرع عملك قل لا عملك كان يرم نعم عليك كانوا قل ايه المعروف والله او كان المعروف قلوب نعم هو سكوي والله اما على المعروف الصوم نعم
Aishara hamala kile soro. Labatulika. Wallahi. Shara hamala tale kofe. Naam. Ay abashir ameni kile soro. Labatulika. Allah akbar. Abashir ameni kile kofe. Naam. Ulmaruf ya buye kile soro. Labatulika. Allah akbar. Amala kile kile sama soro. Aya bel labato. Naam. Ila fa ukanga labatu chukul. Wallahi. Ay fisidi wala ishiri labo. Buye la. Wallahi. Akachana. Naam. Ulmaruf kuma yeraka adresi fo. Naam. Aka kasida kono. Wallahi. Aka adresi. Naam. Ubaka kasida chama kono. Iya karila laje. Naam. Aywa rila bimoshamalaka. Naam. Abafu kono. Yakulu man yurma ila marufin. Naam. Amanahu Allahu لدى الوقوف. والله. من اسمه محمد المختار. والله. وفقه الله. نعم. لما يختار. والله. الهموي. نعم. حقيقة والبركني. لسبه والعالمي الوطني. الله أكبر. جنمي كما. Aywa ulmarufu na nikuma bayi. Naam. Kana la bodugui. Abidame katami ma kana lui. Naam. Jani nga kalandelo. O yeshana hamala ya nana no fana ya. Allah. Rila damina. Adra. Kisidi wale shirina. O kasida wale buila. Kasida lama. Naam. Anana ka adirasi fajuru. Naam. Adokai yadahu. Muhammadul Mukhtar. Wallahi. Habibu shaykhihi. Naam. Lahul fukar. Wallahi. وإنني أعلم أني أسكر. نعم. من أن أوكل به وأكل. والله. لكن آل الكافي. نعم. في القرآن. كلبهم. نعم. يتلى مدى الزمان. والله. ما دام سأقول الكافي ولو توفر. كن ينما كاكو. مياتون ينما كي ولو يمو. على جون سبابو. والله. والمعروف كو. نعم. كما دام ينما كي سأقول الكافي ولو كو. كو تكون على جونا. نعم. boya dɔn kɔne kasira min bɔ ye la ka yala ko muhammadul muktari kasira bɔ ba a tɔgɔ de ko muhammadul muktari habibu sheikihi a ka seko yɛrɛ kanuba de ye sani hamala ko ne muktari olu maarufu yɛrɛ de ale hamala kanuba ye olu maarufu ko lahuru fukara a ma woso n'a ka bato ye dɛ sani ko muktari olu maarufu habibi ko de y'ale olu maarufu ka woso ko ye على قيامة الدوم كذاك شأن كل قاعد كانوا باي عليه على قيامة الدوم شأن عمل لك كانوا باي وبقيامة الجهوة أي حسب وجهه على قيامة السرناني نعم رجل عندي شأن عمل والله على قيامة السرناني كذا شأن عمل التالي شأن يكون ما من على كانوا باي نعم بالله رجله أي amma an gana ɲɔgɔn nɛgɛ ni farisi butala wancɛ mɔ alikiyama suruna ni tigi ye ala kira ye ala kira ko ale y'a di sɛgɛla hamala ma ulmaru b'o de fɔ an ye a ka riila in kɔnɔ minnu ko sabayatu ni kutubi lasiri min labɛn adama le yamile asu wa minnu mana akasitahu akasinahu ayi dani wa man taraktahu taraknahu sɔɔni kɛlɛ in b'o fɔ ni ma sani hamala don dɛ fɛn ko safiyu sani hamala de ye suruna ni tigi ye alikiyama don faama fi wa ko safiyu ina aw suruna ni dɔnbaga wɛrɛ cɛ ni sɛgɛnna hamala tɛ sɔɔni ni wasara ni maa min ka surunani maa kan ka dulon la dɛ maa ni kiyama surunani kɛra sani hamala tɛ a ko ni maarufu min y'ale kanuba ye kiyama jɔrɔ wulila ka bɔ o kan a maa ala ka kiyama jɔrɔ wuli ka bɔ ne ni aw bɛɛ o maarufu a ye mun de fɔ bu ye hakɛ la ninnu de bɛ bu ye dɔn maa o maa ni sani hamala jɛ la walahi kelen kelenna bɛɛ bɛ bu ye dɔn maa o maa ni sɛgɛnna jɛra a kelen kelenna bɛɛ bɛ bu ye dɔn ka d'a kan sɛgɛnna ma bɛɛ bɛ bu ye ka hakɛ la a jɛ ɲɔgɔn si ye o maarufu ye mun fɔ bu ye kanu na n'a kɛra mɔgɔ dɔ ye a b'a fɔ bu ye ma aw ni e fa de jɛra olumarufu ni bu ye fa bɛ jɛ don min ala ka yafa an ma a y'a sɔrɔ bu ye mana duniya so sigi la olumarufu ni sani amala ye ɲɔgɔn sɔrɔ musarisari a y'a sɔrɔ an sɛbɛn taa ma kɛ sani ka gayibu fɔlɔ bɛɛ bannen kɔ n'a seginna ka na sani amala denkɛ sanuma saba sɔrɔ sekisiri tahari muhamadu wuli sakina e bɛ wuli sakina ne olumarufu kɛra maa dɔ ye a b'a fɔ ne ni i fa de jɛra
nga olumarufu nana dɔn ayiwa ko ibunu layisi kɛ layisi waraba den ni bana o ka warabaya ma n'a kuara walahi bi ngara dɛ marimuru de y'o fɔ ye a b'a fɔ sibiru layisi warisa sirri walima durukufu oyi ni zakati ma marimuru jango a ka fɔ sibiru waradini sibiru layisi waraba ɲɔgɔnna de koyi warisa sirri n'a kuara a bɛ waraba de ka gundo tiɲɛ kan a tuma bɛ maamadu a ye dɔnni ka gundo tiɲɛ kan a ba sɛgɛnna hama المعروف ده نعم هو إنني ولا مختار المعروف بعده نعم أعلم أني أسكر والله لا المعروف كدقون نعم لا المعروف كدقون نعم لا المعروف كدقون نعم وأهكيرو لا ربنا يرجو معايا نعم بأن وكي أبي كوني من يقول لك يتنو لا كدقون أبوي تنونا والله فما كدرون لكن آل الكافي نعم في القرآن والله أصحاب الكافي مو أولوك كبريا بالقرآن كله نعم كلبوهم ولو من تقولوا لنا نعم ولو إنك تبغى أنا كسنجنا مايا أنا كتنداغيا نعم يطلع مدى زماني والله ولو إنك بفوق الدنيا ولي والله أتونا بفوني دويا ما فولا يواري فوني بوني فولا بوني فولا ده والله نونا بوني إنسانا على كجومبا والله المعرفة كار نعم كوبوي ما دام أصحاب الكافي نعم أو ولو توقع بفون لا المعرفة بين عبدا نعم نفونا توقع بين فوية تنونا والله لا كدوية تنونا ويت أو المعروف أما كوبو كبيت دولي لا تكبر على كلمة لولا نويا آمين كبارك لي نعم على كل نويا والله يا نواتنا بارزات من غيب مولانا تبادل رواتان بنا وإنسانا يا نواتنا بارزات من غيب مولانا تبادل رواتان بنا وإنسانا نعم يا نفحة المعروف قام أبويا نفخيه برزت يا ما كوفيه تيرا فيه فلادي نعم هرسيه أنا نفخيه والله لا أدنم نعم فيه ميولو سرو وما جاهر فيه الله أكبر ناني كتبو بورا والمعروف كوي هرا فيه لتيرا الله أكبر يا نفاتن نعم ويا نفخيه برزت نفخيه من بورا من غيب مولانا دابا ما كبلوكم تفضلا قلنا فوفشيه جوني ويشعر حماه الله أبنو فأنينيا نبقى مركزي نعم تفضلا على كسمانية كوسو رأفة أنا على كمكاري كوسو بنا أونا وإحسانا أنا على كنومانيا كوسو نعم أولي كوسو على إن فوفشيه مبو نيغاتي الله أكبر n'a dara jɔn kunna ndi min da i tula bi ja n'a dara jɔn kunna ko min da a bi dɔ de fɔ de ka kunnagoya ala k'an kisi o ka d'a kan ala jɔn tɔnɔ fila de b'a la ko maa dɔ b'a ye ni ala jɔnya ye la ye maa dɔ b'a ye ayiwa ni o kɔntirɛri ye o b'a fɔ k'a bi latiɲɛ yɔrɔ ɲini a la. Mawar murja ay kangar da fa hayi ni bayti doyi wallahi ne mawar murja ga biya tula kana mawar murja ya laje ay abibi armade kiringile na bewa wallahi ala kan laban wani ma da amin ala kan laban wani ma da amin مضطر المعروف ده نعم ويا نفعة ويا نفسيه برزات نفسيه من تيراني غابو من غيب المولانا دابا مسك الغندو كونو تفضلا أتيرا كسمانية كوسو رعفة أنا مكاري كوسو بنا أو ندافعنا وإحسانا أنا الله تعالى كان مايا كوسو على كوكل الله بين ويانا هنا زمان على الوراء فسخط والبزن وقدابي أبايني أنا واليوم أسلام
السماء غرمتلا والأرض غرملئات جورا وطغيانا haidara نعم هنا الزمان akon nafa fiye tira waati jumɛn nafa fiye نعم a bɔra dawala ka gundo kɔnɔ waati jumɛn على الورى hina الزمان zaman waati min ayiwa duniya kɛra نعم a k'u sukuti alal wara على الورى waati min duniya kɛra fili yɛrɛ balimakɛ ye أي كم دي مسنو في أوقات ما نحن دون نعم waati min duniya kɛra hina zaman زمان kuma min na diɲɛ kɛra a k'u أبو sukuti سكوتين ala ta'ala ka funu balimakɛ ye على الورى dabɛ kelen-kelenna bɛɛ kan ala funu bɛ dabɛw la waati min a tile bato man ɲi ala bato t'a kɔnɔ hali ni bato min yera a kɔnɔ o man ɲi والله ala ye sira t'a kɔnɔ hali n'o min yera a kɔnɔ dɔ kɛ mɛ k'o jɛ والله a ma o tile ko nafa siɲɛ de bɔra ne ka ti والله ولا في a سكوت ko fasigiya ani wolojugu أو كذا aw ka da ne yɛrɛ hana fasigiya ni wolojugu o tasuma manana في الآفاق k'e ja kelen-kelenna bɛɛ la waati min الله أكبر nafa fiye in bɔra ala ka gundo kɔnɔ waati min sirba amuru b'o fɔ ye wa نعم taala amala bɔra waati min hina nufus نعم ala nukuli ta hakema حكمت wa tara kemat نعم wa bitamaku والله buye ko taala amala bi bangi waati min نعم n'a tuma bɔ o waati sɔɔni نعم ayiwa kafiriya tun bɛ silamɛya kɛ to الله أكبر a kuma larabuw ko kuranɛw ko kɔnzikuru seyin نعم fi mahalihi yanfa olukuru والله ka fɛn fɔ a kuma na o bɛ adamadenw nafa والله fɛn fana tɛna na waati la o de bɛ adamadenw waati ويكين a banna olumaru fila min نعم والجو a ko halisa siɲɛ min b'a mun na wali jago siɲɛ أزلم o ye dibido kɛ ni basigiya dibi ye وشم siɲɛ ye dibido kɛ ni ala ta'ala ka hu ayiwa dimi dibi ye والله والسماء sangaba ضربه هلا o bakili wɛrɛ sangaba kun bɛ ji yɛrɛ min jigin o bakili wɛrɛ adamadenw ka fasigiya fɛ والأرض dugukɔrɔ sanfɛla غرملئت hakilita la o fɔra جورا tiɲɛni na ودغيانا ayiwa watugu yaara ani yaada ani tɔmɔni dugukolo faraw la o waati de walawu taala ye nafa fiɲɛba bɔ a ka gundo kɔnɔ ka ci dabɛya kelen-kelenna kan والله o tuma an b'a fɔ wasana hamala nana نعم a na kuma de la والله ale bɛ o wasana hamala ye نعم a b'a ta waati de la الله أكبر ولا يرى أحد للدين منتسب إلا ليقول ما الناس بطانا وأزيال بقدوم السر والتاجر وأما الخير إن جال وقتالا أيدنا نعم ولا يرى أحد أطيب نعم sana hamala bina waati min ميكرو تي أو ما سيكا ميكرو دلانيا jeje an bɛna jigin la ɲinɛ dɛ كنا ولا يرى أحد sana hamala bina waati min للدين walali yura ahadu أحد a ko dɔn filɛ i tɛna maa kelen si ye نعم muntasibun ko tigilama ye dɛmɛ ɲɔgɔn ya baa ye للدين ka taa diinɛ yɛrɛ yɛrɛ ma والله an b'o tile la bi o أي n'an b'a dɔ lajɛlen ka diinɛ ko kɛra intérêt personnel ye sana hamala tile ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka diinɛ ko kɛra intérêt ye والله an bɛ bɔ yen tile min na bi ɲɛmaa bɛɛ ka diinɛ kɛra intérêt personnel ye ko mahamɛdi wulisɛbɛ na k'i والله ويكين fɔlɔ kɔ seere bi ba kɔ a tɛ kɛ tile kɔdiko nana kɔdiko nana a dɔgɔra mali karamɔgɔw la wa أمادو ولا aw y'a dɔn nin bolo ye ka kuma k'a kan kɔrɔ ka sanfɛ أي ماسي o bɛɛ ye wa أو تي bɛɛ ko ko a ma bɔ an ye والله a ma bɔ an ye tɛ dɛ u ko ne ka sɔnde yanni faamaw kana n'u ka hakilila ye الله أكبر boye kelen pewu de wulila ka kɔdiko in kɛlɛ kɛ نعم a wulila ye silamɛ minnu farala a kan نعم
hali n'u fanga ka dɔgɔ o ye ŋaniya jira kɛ o silamɛ minnu farala kan ka Buye dɛmɛ kɛlɛ in na ni kɔdi in bilala Buye y'u gansan bila wa Buye bɛ diinɛmaw jogo dɔn koyi minnu banna ka fara a kan Buye y'a dɔn ko dɔ de dilen don olu ma minnu sɔnna ka fara a kan tila kɛra min kɛ Buye fana ye $50,000,000 d'olu ma ba olu ka wari o ka sanu o ye halala ye parce que Buye bɛ diinɛmaw jogo dɔn ni fɛn dir'e ma kɛra ni sariya ye sariya min ti da diinɛ na i kuma man di dɛ Buye kɛlen de y'a kɛlɛ kɛ minnu y'a dɛmɛ ka tila k'u ladiya o foroba kɔfɛ o tilala ka na ni article wɛrɛ ye Mamuru y'a jɔ a jɔyɔrɔ la an ka faamaw u taara $50,000,000 di Mamuru Diko ma gundo la k'u b'a damu Mamuru Diko ma sɔn u seginna ko n'u ka $50,000,000 ye Buye ye $50,000,000 wɛrɛ di Mula Amadu ma ka na d'a ma a ma Buye ale de bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ n'a ni a n'a farikolo a n'a denw a n'a ka kalanden ɲumanw a n'a kanubaga ɲumanw Ala k'an balo a ko sayi dɔ filɛ k'i tɛ maa kelen si ye minnu bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ye ka taa diinɛ ma fo ka taa sɔrɔ diinɛma ninnu dɔrɔn n'i y'u natɔ ye diinɛ kuma ma illa liyaqulama u b'a adamadenw ka wari de minɛ k'a dun dɔrɔn tɔnɔni kama dɔrɔn o dɔrɔn u b'a adamadenw ka wari minɛ k'a dun tɔnɔni dɔrɔn de kama n'o tɛ diinɛ yɛrɛ kabi sɔgɔma tile o ɲɛnabɔ ba man ja diinɛ karamɔgɔ an bɛ tile min na bi o ɲɛnabɔ ba man ja Buye kelen hali sisan minisirimuso min da donna kobi la juma o juma Buye bɛ kuma kan ko fɔ a ka wuli ka bɔ yen munna anw ka diinɛmaw n'u ye min sɛbɛnnen ye k'o kalan n'u y'o faamu u bɛ baara kɛ n'o ye n'u m'o faamu u b'o bila diinɛba wɛrɛ de bɛ Buye la min tɛ sɛbɛnfura diinɛba ye donc Buye bɛ baara kɛ n'olu ka yamaru ye a b'an ka dɔn ni mɔgɔ min y'o Buye bolo sɔrɔ i y'a fɔ Sɛkɛna Amadu la bolo sɔrɔ n'i ye Sɛkɛna bolo sɔrɔ i ye Alakira bolo sɔrɔ n'i ye kira bolo sɔrɔ e ye diinɛ yɛrɛ de sɔrɔ Sɛkɛna bɛ n'o de fɔ an ye a ko wa hal taraka al-insanu lid-dini idha qala kallabitu an-nabiyya li hujjati est-ce que mɔgɔ dɔ bɛ yen min ye diinɛ tɔntɔn ye wa maa min ba ko ale ka ladilikan kɛra Alakira de ye a ka taa sira la a b'aw ka ladilikan o ye Sɛkɛna Hamadu de ye Sɛkɛna Hamadu o b'a fa kira nɔ na Buye Mamadu b'a fa Sɛkɛna Hamadu la a bɛ waati min duniya ɲaamina tan ko maa kelen tɛ sɔrɔ duniya kɔnɔ k'o bɛ dɛmɛ ka taa diinɛ ma pour que adamadenw ka nafolo dun tɔɲɔni kama o waatini kɔnɔ Alahu Taala nana duniya masiri seyi ni Sɛkɛna Hamadu n'a bilali ye duniya kɔnɔ o yɔrɔ la wabtahajat a ko duniya a nisɔndiyara duniya nisɔndiyara Sɛkɛna bɛna waati min misali la adamadenw n'a tɛmɛna bɔnnen don fiɲɛ dɔ kunna a jamakulu maa kelen tɛ yen min ye ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ a la aw bɛɛ kunna sirilen don n'o ɲɛnabɔ b'a sɛnɛ ka bali ka cu a ta mun bɛ bɔ a da a b'a fɔ bayi karisa nana Sɛkɛna Hamadu bɛna waati min Umaru ko diinɛ yɛrɛ de ye i kan don Sɛkɛna Hamadu ma ko bayi sayibuli waati nana olu y'o fɔ a ye bayi ko wa asiyanat Alahu Taala ye duniya masiri ni Sɛkɛna Hamadu labilali yan duniya nisɔndiyara o kɛra min ka hɛrɛ o ye fan bɛɛ lajɛlen labɔ ka kɛ sɔrɔlifɛn ye hɛrɛ kɛra sɔrɔlifɛn ye duniya fan bɛɛ ka tila ka kɛ yiriwafɛn ye duniya fan bɛɛ والمزنات ذالا والأقدار مدركة وزار ذكر الإله اليوم تدانا وجاءت سنة
الرهيب عظيمة وهلت الجيل يا غوتل ومرجانا. نعم والمسلم أقول كسيدا دمنه أما بقول كباسيه كمبكي يراوا. نعم كو والجو مسلمة والسماء الوكالة بكلا. نعم يعني سنة كان كباسيه كمبكي يراوا. والله dini ko ngana fambe نعم kashala blale dunia kono ni dunia ni sojara نعم here charna ni ga kasoro fayi kaga yiri wa fayi wal musulu ko kabase asbala shuru ni kasisa akwai bakiliyo min ya ayo ko fale here shuru ni wallahi wal aqdar wala kitaru amado ko dibi ko do ma famu fewa wala kitaru ko dunia famu musili o labana ka jiya Kumi mulila kaburi. Shala amala nani. Wasara. Zikru ilahi. Taba masa. Otono foli. La. Omengu zara. Ninga shudo. Ninga kaburu tuse. O zikru. Ali yoma didana. Okera dina duwe kele na bebulu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. المعلم كان يبدي. نعم. سيدنا يرى دباتشي كيا. تابع كوي كم كان يحكي. والله. الشارع لني. أقول هيرة كما تشوف. والله. فابلا جري جيرا. الله تعالى كسماني. ولا بالا كتير دوغ كريمنا بقول. والله. أزيد يورينا. أنا على كسماني لا. والله بالا. إن شاء الله هملا كم أنا وبكما. أتيكيا. لا شاء الله هملا. نعم. لا كرابة بيننا. لا كبار. إن شاء الله ته. مسؤولية نقول تعاني نوجي. أبدا. على ده أنا أبغى نقول. والله. المعروف بيرو فنفanya في. ولوفي. أنا ولوجي. أيوة أنا ولوبلما. شاء الله هملا نني. ماما بيهرني. نعم. بلو جلي يسبا كسامة. نعم. أيوة بسميلا. الله أكبر وكيرا. أمالا من زيورينا. نعم. وأمثلة بيها. نعم. وجاءت سنة الدرع. نعم. شاء الله هملا نني. وجاءت سنة الدرع. على كلام محمد. وكسنة. نعم. وكوب دونيدو. يعني شغلة كنا. شانا نane ala gida ka sunna onnana sunna mi te jelendo basi mata a sunna ma dan nani made sunna nana abala ka munya ko le sunna tigina daga shana hamala ala da sunna tigi ala da dina tigi wallahi وهلت الجيد نعم أبينا تشبيه كيا إبادة كله نعم وكم الله هودو وببلاكة نعم وبصرف والله أقول لك سنة الدين دي نعم وجاءت السنة كلك السنة لنا نعم قرار سنة من سنة تنجي بس مثلا أبي مويا وهلت الجيد أقول سنة وكان masiri la yaba ko kone muso kane masiri chugo ya kutu horo una ani marjani horo una ay tasbihu kaya ka dina ni sunna ka kone muso sana na mine ay wa dina ni sunna ko ne bato nana ati muya aka masiri ledo iya kutu la aka masiri ledo marjani una ani dado bali ko soro ke sana kalende una to mi dako afu ya ko diina kungu o de bi maa tɔw bolo diina kisɛ de sɛnɛ a mana tɛ cikɛla dɔ bi ci kɛ nafa de kama nka ni cikɛla ye ɲɔ bila dɛmɛ na kaba mana wuli a t'a fɛ ko a ka ɲɔ ɲɛna de ɲɔ tɔgɔ ti bɔ a ka bɔ n'a donna kɔnɔ na a b'a fɔ k'a ka ɲɔ donna kɔnɔ na n'a wolola a b'a fɔ k'a ka ɲɔ wolola n'a sera a bɛ n'a kan n'a y'a kan a bɛ dɔ bila ginde la a bɛ n'a gosi n'a y'a gosi ɲɔ kungun ani ɲɔkala ani folofolo o de ka ca wa ubiyɛn kisɛ in de ka ca folofolo de ka ca a t'a ko dɔw bɛɛ la wa ani kisɛ de bɛ taa a ma sara kalandenw an kana wujulu ko an man jango yi ni diinɛ ɲɔ kisɛ hɔrɔn o de b'anw bolo maa tɔw ni ka kungun ni folofolo fugula.
k'u y'u karamɔgɔ tanu u y'u ka taabolo tanu ni misali dir'i ma i b'a faamu maa min b'a la ka ala ɲini sɛbɛnfɛn fɛ ani maa min ŋɛrɛŋɔ sara a ma la ko ale ti foyi kɛ fo ala kira k'a fɔ hama na kɛ tan hama na to tan a fila jumɛn bɛ suru jumɛn sahami kira b'a fɔ min ye a kɛ tan a to tan o de sahami ni sɛbɛnnikɛbaa ma fili kalanbaa bɛ fili ni kalanbaa ma fili imagine n'i y'a tape o bɛ se ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ. Hawala Ahmadu la abjebe badala amahura bulwara managana ramanu badala ma kuntu qabla yawma arqabu wa qad sagabtum min qablu ma kana na'am taqulu Ahmadu e ka sunna ka kumakan lamɛn bali e ka diinɛ ka kumakan lamɛn bali sɛbɛnna nani sunna ni diinɛ o min segira ka na a tenda jɛlen don a bɛ muɲamuɲa a y'i kan dɔ ayiwa a ko ale k'a masiri la ni yakutu ye ale k'a masiri la ni marijanu ye o sunna o ni diinɛ o bɛna mun fɔ kabulu diinɛ ni sunna y'i kan dɔ ko sani hamahulila bihi bada e kɔfɛ ne ti dɔ wɛrɛ ɲini komi o fɔlɔ y'i la na diinɛ ti dɔ wɛrɛ ɲini komi o kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔ hama la kɔ hamahu rabbul wara ka da kan dada kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma dada kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tangaba o de ye sara hama la tanga rabbul wara dadaw laban o de y'a tanga ala de ye masakɛ kana rahman ala min yɛrɛ hinɛ gɛrɛ tigi ye o de sara hama la tanga sara hama la ayiwa a lamɔna ala ka tanga de kɔnɔ fo ka se bi ma a bɛ ala ka tanga de kɔnɔ maa minnu bɛ faamu kɛ olu b'a ye ko sara hama wulila bɛ nasaraw bolo haasha sara bɛ wolo ka jan o k'a dɔn ko sara ti nasaraw bolo denmisɛnw a ye mankan nani wala ka taa kɛnɛ ma k'a dɔn ko sara hama la ko ti nasaraw bolo nasaraw kɛlen ka sara hama la minɛ u taara n'a ye faransi u y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ kaso la sara hama la farala u kan u kasoladen ka ca nka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ala ye nɔrɔ dɔɔnin d'i ma hali n'i ye kafiri ye n'i ye ala ka kutubu ye i b'a kaso kasoladenw nan'a dɔn ko siriki hama la nin ye ala ka jɔn ɲuman ye ni min hamina bilali la o bɛna ko sara hama la duwawu kɛ n ye ala kan bila sara hama la bɛ ala deli a b'a fɔ n y'a ɲini ala bolo ala sɔnna i bɛ bila o bɛ bila ka bɔ kaso o bɛɛ bɛ kaso in kɔnɔ a dalomaliw ko ni sara hama la bɛ se ko la ko munna nasaraw bɛ taa n'a ye o ye dalomaliw kumakan ye buye ko sara hama la ba nasara ka yamaru ma kosi kelen don min nasara bɛ sara hama la minɛ Dakar u bɛna jɔlɔkɔ kɛ a bolo la a dɔw dɔnnibababababaw olu sigilen don so kɔnɔ u kɛlen bɛ ka médaille kɛnɛ u disiw la u ye sara hama la minɛ u bɛna jɔlɔkɔ k'a bolo la jɔlɔkɔ bɔtɔ sara hama la ma sɔn sɔɔni sara hama la ɲɛ b'a bolo fila minɛlen na k'a di sara y'i yɛlɛma a y'a sɔrɔ ala kɛra jɔnma kɛrɛfɛ ala kɛra de kɛlen ka sara hama la bolo fila minɛ k'a di buye ko ka b'o don ko sara hama la ma ba nasaraw ka yamaru u ye jɔlɔkɔ kɛ sara hama la bolo la ala ka kutubu shahidullahi fi ardi hujjatullahi fi ardi a sɔnna ala ka latigɛ ma u nana jɔ sale kɔnɔ a don dɔnnibajugu minnu bɛ yen ni médaille b'u disiw la cɛkɔrɔba ko a ko hama la mun de la e ti se ka kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye sara ye mun fɔ a ko ne hama la kun b'a miiri k'a fɔ aw nasaraw ye ne hama la minɛ kun min kama k'aw bɛ o de fɔ n ye sisan o ma se ka fɔ ne ye fo mun de la ne ti kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye ne hama la fana ne bɛ cogo min mun de la ninnu ti sɔn ka kiti Allah akbar ɲininkali
ninnu bɛ cogo min n'a hamala t'o fɛ n'a hamala fana filɛ cogo min ninnu t'o fɛ nasarakɛ ko a ko sigi hamala i bɛna jaabi kan wa i t'a dɔn ko se bɛ ne ye k'i labɔ yan k'i ka du ci i ɲɛ ti da Afiriki ka tugun wa Cara hamala ko ni Ala y'o se d'i ma o tɛ ne hamala tɔɔrɔ min mana hamala tɔɔrɔ n'a y'a sɔrɔ se b'i ye ka ne hamala dusukun ta ka bɔ Ala kan a kana miiri Ala la o se t'i ye o se t'i ye o se t'i ye ko dɔn ni sara hamala tɛ a ti ku cɛ si la ka nin bɔ nasaraw ma nasaraka y'i kan dɔn a ka hamala o tuma n'a b'i bɔ yan i t'i ka du ye tugun an b'i ka du ci ka bɔ yen sariya jaabi ko dɔn tuma di a ko kalandenw ye so min jɔ ne hamala ye u y'a bɔgɔ baara min kɛ ne hamala ye se bɛ ye k'o de ci n'o tɛ Ala ta'ala ye du min di ne hamala ma kafiri t'o ye jango k'a di. Allahu akbar haydara ɲuman walayi o ye tiɲɛ ye kafiri ma alijɛnɛ ye wa walayi ayi abada o ye tiɲɛ ye sani hamala taalen n'a ye dugawu kɛ kasoladen min ye o bɛ bila n'a ye dugawu kɛ min ye o bɛ bila a ye Marcel Daso min dɔgɔmɛ n'a ye Faransi bɛɛ da nafolo la o don Marcel Daso bɛ kaso la Marcel Daso de nana sani hamala yɔrɔ ko a ka ka Ala deli mun kosɔn a hamala yɛrɛ ka libere sani ko Marcel Daso de fɔ mun kama a ko hamala bɛ cogo min o man di ale Marcel Daso ye a bɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye o ka bila a ka dugawu ɲini Ala bolo a yɛrɛ ka bila sani ko Marcel Daso ma n'a hamala ne ti nasaraw bolo n'a bɛ nasaraw bolo e bɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw bɛ bila i b'a fɔ i yɛrɛ la o bamananw ko totigi ayi o tɛ to fo dɛ ayi hɛrɛ bɛ tigi ye maa min ye o tɛ samana yɛrɛ ni yɔrɔ ye o sɛnɛ y'i kan don Marcel Daso ma yala e yɛrɛ b'a fɛ e ka bila de wa Marcel Daso ko sigi hamala an b'o to yen solution tɛ ne ta ɲin na ka d'a kan minnu bilala olu minɛ cogo ni ne minɛ cogo tɛ kelen ye ne biya de ko kɔnɔli armoire ne bɛ kaso la fo n ka sa ni nasaraw y'o siɲɛ o bɛ se ka wuli wa Ala ka latigɛ ani Ala ka se o ni nasara san tɛ wuli sani ko Marcel Daso ma a ye ne ma ɲininka kɔnɔli armoire la ne y'i ɲininka de yala i b'a fɛ i yɛrɛ ka bila wa a ko hamala e m'a faamu minnu bilala olu ko cogo ni ne ta tɛ kelen ye ne biya de kɔnɔli armoire sani ko ayi ne b'i ɲininka de yala i b'a fɛ i yɛrɛ ka bila wa a ko ne bilala o bɛ diya n ye sani ye dugawu kɛ a y'a fɔ Marcel Daso ye ko n y'a ɲini Ala fɛ Ala sɔnna i bɛ bila ne nafolo ɲini Ala fɛ ka d'i ma tugun Marcel Daso ko hamala nɛnɛ libéré la ka kɛ ayiwa pression wɛrɛ tɛ n kan o dɔrɔn bɛ ne bɔ n'o tɛ ne tɛ nafolo sɔrɔ tugun ka d'a kɛ ne si bɛ yɔrɔ min sani ko i bɛ bila n ye nafolo ɲini Ala bolo ka d'i ma sɛbɛnni déclaration nana ko ka Marcel Daso bila Marcel Daso bɛ sa waati min avion min kun b'a tɔgɔ la u y'a jate ka se avion 3,000 ma a bɛ sa waati jɔnni y'o kɛ sɛbɛnni halama a kuma o tɛ nasara bolo inna lillahi ibadun iza aradu aradallah n'o jɔnw banna dugukolo ka don o don a dɔ bɔ tile ti bɔ o dugu cɛ jɔn dɔw bɛ Ala bolo n'u ye min laɲini dɔrɔn Ala bɛ sɔn o ma ban dugukolo kan o ye sɛbɛn ka kaso in kɔnɔ Faransi masakɛ Jacques Chirac a bamuso o terimuso de tun bɛ dumuni dilan ka na di Sani Hamala ma Jacques Chirac a bamuso a y'i sara terimuso in na ko a k'a fɔ Siriki Hamala ye ko a ka dugawu kɛ Jacques Chirac ye ko a bannen don kalan ma denmisɛnya kɔnɔ o nana n'a ye Sani Hamala y'i bolo d'a kun na mun kosɔn a ka kalan Sani ye bamuso ɲininka yala a bɛ fɛ Jacques Chirac ka kɛ Faransi président de ye wa a ko ayi
hamala nan na ga duwo de ga ka so kalama na'am na ta unge miskina wudi aw de masaka ya soro sala ko nan ni ala buru abi kala soro abi kam farasi masaka Allah ya shira ki kala wa makai akera wallahi ko kana hamala daron bari do ko bi na sara buru na taro ya ma min mine katla ka sirani na'am wanda kana shara wallahi amma shara hamala na'am o da yan karamo bai na'am tiyana wallahi ala ka kan karamo bai ala amin amin don kera Allah wasa ko wasa juguni wallahi nzo korbo min be dumni di Cheikh Nama ale ko ciara to ay wala muso Jacques Chirac na'am abba muso o dara muso na'am o mi to mi dumuni ni shana ma na sarawi ale de bla na'am ba ka dumuni la ba ka de shana ma ka da ka shana ma da fi sune kasaro ye woro wadama na'am ko ta dumuni dila ka de shana ma nu ya dumuni dila kana na'am abila ta ta ci gula shana ma ti magana Allahu akbar zorwa ina na miri ni shana hamala ti so madumuni ke peut-être na sarawi woro min di na'am woro nyumante wallahi o tuma ne yɛrɛ bi baara la ndi kalo sera min ta i jɔ i ka to ka dumuni dilan o la ka na di siribi a ma lama n'a y'a dun musokɔrɔba in ye dumuni dilan a yɛrɛ ka wari la a nana di sɛgɛrɛ hama lama sɛgɛrɛ ye dumuni in kɛ o kɔfɛ a ye dumuni dilan a yɛrɛ ka wari la a nana di sɛgɛrɛ hama lama sɛgɛrɛ ye dumuni in kɛ o musokɔrɔba yɛrɛ dun bɛ kalo sara de ta so sara o jateminɛnen don a la kuran de k'i jateminɛ mɛ musaka bɛ jateminɛ mɛ kalo bɛna sa waati min musokɔrɔba nana ye ale ka so sara mangira so sara ye mangiri min kɛ a bɛ dumuni dilan ni wari min ye a ye tile fila bila a tɛ dumuni dilan ka na di sɛgɛrɛ hama lama o tile fila wari a bɛ fɛ k'o kɛ ka so sara in wari dafa tile filanan in tɛmɛnen ne ni sɛgɛrɛ hama la ɲɔgɔn ye sɛgɛrɛ y'i kan dɔn ma a ko karisa bi ye ka dunankɛ tile fila ye a tɛ dumuni kɛ dɛ a ko sɛgɛrɛ hama la tiɲɛ don ne bɛ dumuni dilan wari min na ka na di e ma n b'a programme de kalo sara ne ka so sara dɔ de y'o tiɲɛ n ye tile fila de bila n bɛ fɛ k'o kɛ ka so sara in dafa ka taa so sara sɛgɛrɛ musokɔrɔba jaabi min na a ko e bɛ du min kɔnɔ yala i bɛ fɛ ka du in de san wa a ko sɛgɛrɛ hama la ne ko e ma ko tile fila wari ne y'o de programme ne na kɛ ka n ka kalo sara dafa maa min hami bɛ n'a ka kalo sara ye o bɛ du sɔngɔ bɔ min sɛgɛrɛ ko ayi n'a y'i ɲininka de yala i bɛ fɛ ka du in de san wa a musokɔrɔba ko hama la ne ye du in sɔrɔ k'a san a ka di n ye sɛgɛrɛ y'i bolo don a kun a ye enveloppe kelen bɔ a y'a di musokɔrɔba in ma o taara sɔrɔ 450 de bɛ enveloppe in kɔnɔ nasaraw ka wari la a ye dutigi ɲininka dutigi ko k'ale ka du in bɛ bɛn 400 ma a dutigi in ye jumɛn ye 400 dira dutigi ma ka du papier transféré k'a bɔ dutigi tɔgɔ la k'a kɛ musokɔrɔba in tɔgɔ la o transféré wari de taara bɛn 50 ma. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان وما سرى جميل وما sana amala min y'o kɛ kuru dɛ o sana amala bi o de ye anw karamɔgɔ ye ni maa min sɔrɔ sini i fana b'a kɛ i karamɔgɔ ye ala k'an tɔɔrɔ. naam gabtalama a ko diinɛ ani kira ka sunna o y'i kan dɔ o kɛra hakika la ko sanga jayɛlɛ kuntu arikebu ali kabila liyɔn arikebu sanga jayɛlɛ ka kɔ bi ɲɛ ne kira ka sunna ani diinɛ ne b'a la ka dɔdɔli kɛ n b'a la ka jateminɛ kɛ n bɛ ka dɔdɔli kɛ n bɛ ka negeminɛ kɛ jɔnni na n bɛna maa min kɛ ne ɲɛmɔgɔ ye diinɛ kuntigi ni sunna kuntigi hakika la ne ye kanu kelen de kɛ bihi ne sɛgɛnna hamala ye a yelen kɔ min kabulu ka kɔ maa kɛra kanu min ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ ka ɲɛsin maa wɛrɛ la dɛ o de ye sɔrɔ ka si e ma sisan o ye tiɲɛ ye a tuma n'i bɛ diinɛ ɲini sɛgɛnna hamala n'i bɛ sunna ɲini sɛgɛnna hamala bala n'i bɛ kira yɛrɛ jaati ɲini sɛgɛnna hamala أدرك الله كي يجيم حجته على الخلائق حمدا وسبحانا فذو السعادة من يلقى اللذة
بك بالشيخ ولا يزداد إيمانا نعم أتى بك الله شانا همنا نعم الله تعالى ننني أي منغسو يقيم حجته على الله تعالى كتلو بسماتي على ننني على الخلائق على الخلائق دانا كلنا نبلك أمرانا دانا ولبلما وندا وسودانا أنا دانا ولشيما وندا همنا نقول لك على كتلو بسماتي والله شانا همنا نعم أي لا تدري فلان شيء نزاروما أنا وكاسيين بيكون نعم tuwajibu ye kɛlɛ min kɛ baba n'a dɔgɔkɛ kibaru sɛbɛn sahara ma k'a ɲininka sahara ye lɛtiri fila de sɛbɛn a ye kelen sɛbɛn arabu la ka kelen sɛbɛn faransɛ la a bɛ mɔgɔ de dilan k'a sɛbɛn sahara ye nin kumakan ninnu de fɔ ye wa lɛtiri in bɔra jɔn de bolo minnu himalayi bolo muhammadu bolo sayidina umaru hujjatullahi fi ardi أقول من هم الله لا أدري من أبو هم الله يرى نعم بول محمد ومية محمد دين والله بول سيدنا عمر ومية سيدنا عمر دين نعم حجة الله الله تعالى كتلو في أرض يكادو بولك والله فلنا سبلنا أقول من هم الله نعم بول محمد نعم بول سيدنا عمر نعم شاهد الله نعم في أرضه الله أكبر على الشارع أكادو بولك والله أماني المعروف قال نعم أتى بك الله والله تعالى لنا شغله كي ممصر يقيم حجته الله تعالى كدليل وسبتي على الحلج تذكر يا لا الحقيقي حمرانا أول جامع وسلطانا أنا أول شيما والله أول جاني أول شيء بقول بعد ما شانا ما بين العرب نشرة عرب سورة فلان ماركا فلان ماركا موسى علي بمنا بلا جل شانا ما وامبكا نسيه نعم ميا نسيه كلا هو كلا نيني أبدا كلا قال ده كسر شانا لا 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 برا كل ولا نيني نعم ما فهم ما لا كسر شانا لا كسر ما شفتي كسيه أبدا كسر شانا هملا نعم أنا فورو بدي عليه بنت والله وذو السعادة أقول كل عندك دنيا نعم من فذو السعادة كل عندك دنيا نعم من أولو كلام قوية يبغى كلادته معمول مكان يلقى بلانيكا لديك في كف شيء كنت تكونه وزا يورينا وادي موبيل لديك شيء كنت تكونه كدينا يزداد وبيجيني إيمانا لمن يدفع دمانيلا كبر ni shara hamala segere limana be mumina kan koro ni sera shara hamala na ibina soro ikali wala koro ni jakadi misali kiri nam ni yugo bi bela be wallahi yani kake kalandini ibin ya kake limana yana ku wakana yani kake kalandini arabi na kuma dawla ko kalande udi shenaire kadaka tasiri min bele kadire ngani gara kalande dongodo mama mage kalande yiti nyaga usila tu abata wallahi kalgabi na ye mama mama kalande yasoro udi tasiri la dine na ndauma damene foro wallahi ne kalande yasoro udi ya damene wallahi والسخاوات من قد زار منتقدا أعوذ بالله يزداد خسرانا وكل أمر قد كان بأوضاد فلما إيد الله أمركم من مولانا نعم وذو السخاوة أمينة نعم من أولو كلام قوية قد سارة أكيد أولو لبانا منتقدان تكسر لك بايش أنا ملكا كوني ولا كنا وياك قراتي والله وذو الشكاوة كنا وياك نجام من أولو كلام جوني قد سارة أكيد أولو لبانا منتقدان كسارة ملكا سيرا إن غريباي أنا سوسريبا أعوذ بالله لا المعروف بالتعاني على تكبر سوسرين نغاريما يا زا كتاك سوسرين نغارين زاو تيجي كده يزداد وبات إلى ما وجيني خسرانا تردي دلاني بونه والله ويكي إيش أنا حمل سوسريان نغاري والله إيه ما تيجي فوق إلى تردي والله كنيدو أني بونه والله دتا إندادو دتا إمبادو نعم من نجلا سنجا جمالي بونه ويكي والله وكلهم
abu wa kullu Naam. ulmaru ko ko nin kelen wo kili Amruhu. ma kunandi mi sonana no jira le maniala ma kunango mi nya so no jira perdi le kullu wa kulluhum ni fla bela kele amruhu fla bela ala ka ko yade koy gade kana fi azali Allah ta'ala ka azali la ilmu azali ni ala kan la tigade koy wallahi aw bi la ke do mun ndiwe aw bi hamala kam wallahi aw bi la ke do mun ngowe aw bi hamala soso wallahi ko ni ala kan la tigade koy fala mahida ko fala mahida iya la chuwera te lahu chenga chuwera te na'am lahu ni ngonya nye koy an hukm al maulana ko daga ma se ka kirima la kubaru ala kirimi mi la chuwumi ko no mi la kanu no mi la a kolia wallahi iya la chuwo to kirila de ay abada banga ko alhamdulillah rabbil alamin ala ka kirimi bolla awnga ko ka kirimi da ni amin ala ka se ma amin amin لذا أرى بعدهم يديك من بعد والبعد بالقرب منك صدرنا أولاك مولاك ما ترجو وتعمل والله يولد خزيا وخذلانا لذا أرى أقول كسر لذا نعم أنا كسر أرى ما المعروف من يلك بعضهم مما قوية يأتيك قالوا ده شيء عمل السكينة من بعد بورو كتنقص نعم كنا جا كنا مرما والله ويوم قوي ويكي والبعض ما دو فلا بالقرب قالوا ده شيء عمل كرته صد منك قالوا تجينا ما كون ولا كبو إلا أيرانا دولي أيوة كنا سلبي ولا دول والله كيلو ويكي الله كنا ملكة كده نعم ده ولا وسيلة كشغل سجل والله كل قارني ملكة كده والله ده ولا وسيلة والله كشغل سجل نعم ده بنيارة ده بنيارة نعم أولو بشارة همالما كوكونيارة وليدو والله كوكونيارة شريفو نعم كوكونيارة كتبولو نعم أولو نيارة كراوي والله شارة همالا كازو واتي كنيارة ده تادو كم ماباكونو لا تضر ده بولا جمالا ويلا كشغل همالا سجل والله أولو ماركو بقى أقول إذا أرى بعدهم wala kama limi ma do ye yati ka min buudi ma do min ka eso na segere wala ka jande wal ba'du do fana be bil qurbi olu bi kere fa koyi sadda minka na ko do le do ka boyima ayrana aywa olu ko nasiri le do allah 99 ismu 99 ismu andi zawiya bangali samse ado anje ne wala be ko numuke nam ani do e mangake tawale do ban gerefe ay ba ka sa sawali aya boyoro lagi na'am ay bora kele la na ismu de la nyo na'am aya boyoro lagi ay wala fa ku be ay ko aw yere bora mi na'am ne ngal do ama wa aw bora fo siku ko boyoro ka ja ayo lagi na'am ne ni mo tarisa era bora mi na'am ay bora mo bora gabo ala na mi ismu Allahu akbar ana ngado mo bora fo siku na'am ala ta ajo base wa ala refu na'am ni yo ni domo reke ko wallahi awlaka المعروف ده أولاك مولاك شان عمله أماني على بوله نعم أتا إحملك كن يغني لسنية إلى منتك والله ما أتا كن يغني لسنية نعم ترجو شان عمله بشيء من جبيا وتعمله أتا إحملك كن يغني لسنية إلى منتك والله والله أنا المعروف بعده والله وشان حما الله تعالى يولد إذا أبي جمود بيش نغنيا أبي فندي جموما فيسيام كيسيان مرويالا وخسلانا أبي مشهوري والله إحمل الجمود نعم مرويا أبي مشهوري نعم أشرح حملا أمين ليكو نعم تتالاي
Nyoro ye santani sekinge. Naam. Du chilelu. Wallahi. Yoro bila for katemesira. La la ila la. Naam. Ati se ka fode. Wallahi. Ka koloshi bikana. Ali mo mi sana. Kana na ru wudi ke. Ni bolo moni di. Woni ka so bele se ke tele. Naam. Ka ka gore ni na ka bele ko. Ni koloshi yeri kana. Naam. Itato lu kasula. Ni la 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 mena ida. Itato lu kasula. Yoro turati. Hal islam daza. Naam. Ibisira la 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 fa ka bani. Ukana ni ke hamala kan mai ka so itana. Allahu akbar. Utara uchuela. Ala mina tayela domi. Naam. Karande do de kan mo bana. Karande unana jana jala. Naam. Koloshiti mashikana. Naam. Basira ne do kala ila ila lafo. Uya shuin tabulula. Naam. Ka koradu karande wa shuin tani zikiri. Ubala katani shuin. Naam. Beda denilu. Ngashara hamana aya miftahu ke do dala. Aya na yiri kan ba kilen dala na gelema. Naam. Jama ma chaya kiwo churo. Ni sa ba kilen nyona tibawu. O zikiri tani minge. Naam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mo kere zikiri tani minge. Da jama yana ben kanande gutu. Wallahi. Ba zikiri tani nofi. Udara shubila kabudola. Naam. Yelu kasiri. Ado nyoro. Aljuma musiri ba alemani. Abulibato nana tuwa komanda fi. Anana uva tuwa komanda. Naam. Abo karisa. Akema kakuma mi eterdik dugu imono. Naam. Kwa kana fo play. Manu no nya afo. Nasara mayile. Naam. Nasara bando. Nego ko islamai. Nasara ni teka kan nasiya jota. Wallahi. Nasara ke kuma famu. Nasara ke kire ki tuku kanina. Kuriye munde fo bi. Naam. Ako aye kuma ni mbali kwa kana fo. Manu no nya fo. Nasara ke ko kuriye munye. Naam. Ako manu no nya fo ko la ilaha illallah. Nasara ke poema. Naam. Ko la ilaha illallah yala koro iti. Alimami bayingo la ilaha illallah koro de ye. Ala ko fe mawreti. Nasara ke ko ba koro de ni ko. Ba koro de ni ko. Ako manu no to ka fo. Allah. La ilaha illallah. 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 Ulmarifu ko. Naam. Ko wallo. Ala. Naam. Yulida. Ko ni shara mala jugu bish nyonya. Fisiyam. Malaya Wa haslana. avec mashuri. Wallahi. Almami baya ma fula beso. Wallahi ya beso. Shana hamala ko. Wallahi. وإنني مرشد بيتان فلهما كل أبتعدنا لا تبني بكم كعبة توافدت بكم من يبتغي دينا رجلانا وركبانا. نعم. وإنني المشارع بلاء المعروف مرشد لا دغري دبايه بيتين بيتو فلان دوران دي دغري يرا دونغوي نمو ديكما إيكا بيتو فلان دوران إيمي نوياما ليه وليه فو باي إنا قالهما ليه بيتو فلان يفوا كوبلي يدا إيكا أمبرا سيريكا المعروف بولولا إيكا سنبوليكا بولولا ليه مينا المعروف بولولا في أبنائي في مانا لا أمبرا سيريكا اللي بولولا لا المعروف بكالجوية دمرو مالا نتينا دومينا بولولا أما بيتو فلان دباي زرا نتينا سنبولي تبني بكم كذاك أجر حمله نعم تبنى كعبة التقوى على يسرى على كعبة نعم وبجو بكم أولي بوي على يسرى على كعبة يمنجو فدافع بكم قل مومنوا على كعبة توافوا
man yabtaji dina mami mago bi dina la kanyiri de riklanan o mamuru bina tawafu ubina na chumo jumena de sati be goyi ulmaru ko rijilalan do bi kama usayra de la kana hal yoron base tubul wallahi waru kubana do yara bina ulubina moblida wallahi do yara bina alshona wallahi o man ndagala la bina ala yasire alkaba wallahi lawla chumo tikireni ayabada do bita sina naam do bita ni rasula naam do bita transfer moblida naam do bita kan personnel la naam do bita aviona kasiri wallahi na barta bu yenta kungire wallahi ودارو كان على أهلي سخد حتى أتيت بعد سخدور الوانا يا نبعة الله إنني لذو دم إذا تأرد في الحديث ترجمة أيدر نعم والدهر أبو سنة هملا نعم ابن واتني والدهر دنيا كان أكون جرا على أهليه دنيا كون جرا دنيا وكا ما منو من دنيا كونو دنيا كون جرا وبلا شغلتي جو إذا سكوتي جاكرا فلو دنيا ده وبلو على كون فلو نيدو دنيا لا مولا يعني شغلة كان كذاك على كلامه بقولنا إندا فاستمرني أشعر حملا لنا الدرا فعاد السخط على كفلو يلمنا رضوانا أنا أفرق كامل جي هاي دارا ويكي أنا شغل السبتة نعم على كجيه بندي والله كي أشعر مني مفايد أبو شعر حملا نعم رداك رداهما رداك أشعر حملا كجيه رداهما كلا على كجيه والله نرى عند موتتي الله سيدودي على كشانا جامع كشانا كلا ماميما أكبر على جميما كلا جميما والله يدار الجيش سينا بوي كذا كذي كلاهما شيء من نوايا شيء من نوايا شيء من بكلايا دون من الميري أسكن لا كلام يوم ما يري نعم ولا أسكن شيء عمله يبنينا ولا أسكن لا على جوهر يوم ما يري نعم أي تبع الله تعالى يدلك أبيك ربي بولي أكاد جونيك لا شو ولا مني كل سيان هنا إمنا نقول على الكيرة جنيه إما كذا كيكرا وما جنيه والله يا نفحة الله يا الله تعالى كالنفسية إنني يكارنا المعروف يلا بيت فلايفو لازو تما إنني أبنا بوري لازو تما إنك بلا بنيرنا إذا نكمل تعرض في الحديث لا ما شاء حمل برم غنيده كرجانا شان ما نسبونا شناننا أسأل عمل ببروك نانينولي الله أكبر إن الشان فيه شان من نسبونا أقول ليش حديثكم الله أكبر حساكم أن تردوا فسائلكم فلا يكن عزوهم بالله إرمانا لتزكين كسب الإربان مدراءة حتى أكون كما سجي الإربان نعم حساكم بشارة هملا حساكم أيها كنجا أنت رد سائلكم سائلكم الدليبا حملا يراك جيبور بروسدي على ملوكي الله أكبر وقام كمان إشارة حملا الدلي حملا تشيك الجا يجي الدليبا بولا لسيكي كاسوري ما فهملا والله فلا يكون ولا تشيك كوي فلا يكون هزه إشارة حملا كان يرى الدليبا كان يرى بالله الله تعالى شده هرمان وجبت مليا كان يرى شيء الله أكبر ما يحمل الدين الله تعالى توجبت مليا أكن يرى والله يكرا كلام ينيو نيجلنا شارع حمل كيدا فلا نعم إباي والله يكرا كلام بايو نيجلنا كيدا فلا إباي والله أمبالما مسودو أمبالما مسودو نعم أيده ويرد دودو كابو فرنسي نعم أمبالما مسودو يلا كنيمورو تا إنترنت كا نعم أيده ويرد أيوة واتساب كا أبو يلا إذا سيدي كديروا نعم كم لا مذاكرة كه أكثر بعض بالألمان يقول مذاكرة لهم بلا إنترنت كا وتقول بسلام كرو لكن أي
Isa Sidiki tɛ. A ko ye jɔn ye ne ko Ibrahima Kulubali don ka bɔ min ne ko ka bɔ Segu. A ko jɔn mago bɛ i yɛrɛ de la. A ko ne b'i ka paasiw ayiwa télécharger YouTube sanfɛ n b'u lamɛn. I ti foyi fɔ Sɛgɛrɛ Hamala ko la min bila yɔrɔ tɛ ne dusukun ma. A ko ne min filɛ ka kuma i fɛ ne ye denmisɛnnin de ye n ye maliyɛn ye n fa bi Bamakɔ a y'a tɔgɔ fɔ n ye k'a jamu fɔ n ye mɛ n ti n'o fɔ kuma in kɔnɔ. A ko kalan de ye ne se Amérique yan n'i ma papiye sɔrɔ u bɛ papiye dɔ de dilan ka di i ma. O papiye ye san kelen kelen san kelen kelen i bɛ taa renouveler. A ko ne jɔra a kan n bɛna taa permis de ta Amérique. Ne nana ni ka papiye n y'a ye min bɛ permis dilan ka di a ye papiye minɛ k'a bila k'a dati bannen don a k'a ka permis di ne ma. Nka mɔgɔ minnu ka papiye dati ka ɲi ne permis bi di olu ma san kelen kelen dɔrɔn de permis bi d'i ma n'o banna a bɛ renouveler. A ye ne ka papiye minɛ a y'a bila a ma permis di ne ma ne seginna ka na n b'aw ka page lamɛn n ye n dama kasi Sɛgɛrɛ Hamala la. A ko n nana n da ne nana sogo ka Sɛgɛrɛ Hamala ye a b'a ka kalandenw cɛla. Sɛgɛrɛ Hamala ko ne ma a ko karisa nɔnɔ kelen litiri 5 san i kana di ne ma a bɛ ka nin bɛɛ fɔ ne ye téléphone la ka bɔ Amérique. A ko ne ye nɔnɔ kelen litiri 5 san sogo la ko n bɛ taa di Sɛgɛrɛ Hamala ma n ɲɛ yɛlɛla. Dugu jɛra n ye fakɛ wele Mali la k'a ɲɛfɔ n fakɛ ye. O de taara n bɛ taa permis passer u ye ne ka papiye minɛ ko a dati man ɲi. U ma permis di yan ni papiye dun dati ka ɲi san kelen permis de bɛ d'i ma. Ne seginna ka na n nana n dama kasi Sɛgɛrɛ Hamala la n nana sogo ka certificat ye a b'a ka kalandenw cɛla. A ko ne ka nɔnɔ kelen litiri 5 d'a ma ne ye nɔnɔ kelen in san n bɛna di Sɛgɛrɛ Hamala ma yanni n ka n'a d'a ma n ɲɛ yɛlɛla. A ko n b'a ɲini i bolo i bɛ nɔnɔ kelen litiri 5 san Mali la i bɛ taa di Sɛgɛrɛ kalandenw ma. Aw hakili la ko sɛbɛtigi caman bɛna di zawiya la sɛbɛtigi caman bɛna di kalandenw ma a bɛ taa ayiwa u t'a kɛ u yɛrɛ ma boli caman bɛ yen o kilenlen don. A ko ne fakɛ taara nɔnɔ kelen in di a ko ne dara Sɛgɛrɛ Hamala la ne seginna ka taa permis passer yɔrɔ la ne ka papiye in dati bannen ne ye n ka papiye di permis dilanla ma a ko a ye ne ka papiye minɛ a ma bɛɛ yɛrɛ dɛ a ye ne ka papiye minɛ k'a bila a ye san 5 permis de dilan ka di ne ma Kulubali. Wallahi b'a a ko n'i ka papiye dati ka ɲi san kelen permis de bɛ d'i ma nka Sɛgɛrɛ Hamala kosɔn ne ka papiye dati bannen san 5 permis a y'o de dilan ka di ne ma. O tuma Kulubali kɛ a ti foyi fɔ aw karamɔgɔ la min bila yɔrɔ ta anw dusukun. O tuma n'i ka numéro ta internet kan ka ne de fɔ i ye a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan. N b'a ɲini i bolo i k'i ka carte nila photo ci ma. Ne ye carte nila photo ci a ma ayiwa muso in ɲɛtɔ Amérique a ye tiɲɛ sɔngɔ ci Kulubali ka taa o ta n'o ta fɔ maa si. O ye jɔn sababu ye Sɛgɛrɛ Hamala min b'a ta kɛ kutubuya la k'i ka nin ka sama ka bɔ Amérique ka n'a d'i ma k'a sɔrɔ i t'a tigi dɔn a t'i bɔ nka kan k'o Sɛgɛrɛ minɛ. An ka minɛ dɛ. للتسجيل كأسا الدور المعروف دار أبو سنة عملنا نتورى من بلنا لتتكني إكنا المعروف اللمي على كأسا إكنا لمي فارنا بالإرفان على دون فاري كدو مدرعة أو مجيء ميزان فاري كدو لا المعروف اللمي فارنا مدرعة تكرنا تنمرو حتى أكون تقولي لك أنا نقول معروف كه كمان سجية إما كان بعد يقول مينير كبرو الله أكبر مشاري ما ملني أيه كان يقول مينير كبرو والله على كألم أمين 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 ولا تدعني لحسن بزنز سماء حساك من رد من قد جاء زمانا إني استجرت بكم مما أهدر لا سيما النفس والهوى والشيطان ثم صلاة على من أنت وارث
يا نبات بارزان من غير مولانا ثم سلام على من أنت وارثه يا نبات بارزان من غير مولانا. نعم ولا تدعني. نعم. أليس أنت تقول ولا تدعني. نعم. يكاد يقول ما يقول توي. لخبث النفس. لن تجدو. نعم. لن تجدو. كان يقول ما يقول توي. ذاك إن النفس لا أمارة بالسوء. الله. نية أتيا مريابا كسيتو ماما. والله. فلتجد سمباري مامي نية. ويكيد. Nani kejugu milioni zamani ni ko gelandi ke do koyi alisa ala don jeri bi fe ikamni wala la tamile ko bella ala don bale ya mi ko bella ul maruf la alisa ala don jeri bi ajamo ka ke ala shaka esala fono yoro ka ja min raddi man kama zeki garja zamana ala don bale ni na ni ala don bale ya mi ko yi esala yoro ka ja e ko la segi amina ko to no la ko ibo la mi ala don jeri fa wallahi hakana manani au ala kan bella ni ala inni إتانا نحن معروف استجرت أليس من أن يكون كلفة بكم إيش أنا حملنا مما تبرثنا وحاذره نحن معروف باستلاف جامية لا سيما النفس جاوني ولا حروا أنا نيد ما وسيكا أمان دانا كبوما والشيطان شيطان من ولد النينا بمسما نحن معروف تنا كبوما أما أنا كاكي شانا ولد المعروف قصة أنا كأوم بفلكنا امين ثم وقفنا صلاته لا معروف من انك سيدنا تقول صلي على من من صلي كشديك انت وارثه ايش انا عمال تيجي تشميلو نبلاي تقولوا كدش والله يا نفحة يا لو تعالى النفسيه برزت نفسيه من براني دتي من غيب المولى ده ما كان مختار بالمعروف نعم ايما ده من وين على كان مكيولا امين بارك الله نعم على كل خير امين ولا سنه عملنا نعم كسار فين نعم على كان فلا بيون على كان سهل انا اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله تعالى وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هاي صلاة من قصيصة. نعم. على كهيديا كري على كلام. آمين. كري على كلام كم كلام. آمين. كلام كلام. آمين. على كهينا دفعنا المختار كل معروف. آمين. أجيبنا شيء نقول تقول. آمين. على كل نون نويا آمين. آمين. نن أو. آمين. على كهذا كم كلامك. آمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا